Ni kenyere cakɛda baara ni baaradege kalan ministri ka ɲɛmaya ye ni o ye madame Umu Saliseki agence AA Consulting ani baaradege kalan ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani yɔrɔ min bɛ Sibi ni a bɛ fɔ a ma ko CAAS olu bɛna sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba tako fɔlɔ sigi min bɛ daminɛ juin kalo tile 13 ka se 15 ma san 2025 a bɛ kɛ Sibi ni o ye salon des innovations agricoles du Mali ye Siam nin kɛnɛ in bɛ kɛ sabu ye maa o maa bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ ka olu bɛɛ bila kɛnɛ kelen kan u ka jɛ ka hakili falen kɛ sɛnɛ ɲɛtaa sabatili kama jamana kɔnɔ kɛnɛw bɛ sigi a bɛ fɔ minnu ma ko panel o tɛmɛnen kɔ kalanw kɛnɛ bɛna sigi ni o ye formation ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ nin kɛnɛ kan joafiyew kɛnɛ bɛ sigi ni o ye foire d'exposition ye ka fara u ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani caman bɛ ye nin kɛnɛ kan ɲɔgɔndanw fana kɛnɛ bɛna sigi minnu bɛ ɲɛsin sɛnɛ ɲɛtaa sabatili ma maaw bɛ taa u ɲɛda yɔrɔ caman kan ni o ye visite touristique ye ka fara u ka stanu bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani o n'a ɲɔgɔnna caman aw de bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ aw bɛ bayɛlɛmani kɛ walima sumasiko hukumu kɔnɔ cakɛda de bɛ aw bolo aw ye denmisɛnw ye walima musow ani aw cɛsirilen don a ye wuli bi bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba tako fɔlɔ sigi min bɛ ɲɛsin sɛnɛ yiriwali kuntalajan badabada ma jamana kɔnɔ n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ nɛgɛjuru ci 82 09 47 74 76 21 87 15 66 61 28 28. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Foli ni tantoli an bɛ o lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw dangana k'aw ladafɛla kibaruw kɔnɔ la bamanankan kibaruw Mali ni diɲɛ kunnafoni a b'o sɔrɔ kɛnɛ mun kan ni o waatiw ye an ka bi kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ sankɛmɔ baaraw nun donna jamana premier ministre fɛ o kɛnɛ kelen kan san dugutigiw olu ka bulon o farabiriki fɔlɔ dara ni ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dugutigiw ka koɲɛw ka o sɛbɛntiya an ka jamana kɔnɔna la
sente mao olu ye sara kisɛ dɔ ta bi wikilo kɔnɔna la mun b'a yɛrɛ k'a fɔ ko sente ka indemnité ko dɔ bɛna bɔ a la yaasa jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la sente mao ka se ka dɔ ta o gɛlɛyaw la polisilakaw ani fo ka taa se protection civile ma taliba dɔ bɛna kɛ o la yɛrɛ la k'a fɔ polisi mɔgɔ 2000 ani fo ka taa se protection civile mɔgɔ 1000 o bɛna tali daminɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka dɔ fara o hakɛw kan syndicat minnu bɛ yen nɔ ni o ye lapasalikɛlaw ka kalandenw minnu bɛ ɲininiw kɛ olu yɛrɛ k'a fɔ k'u mago bɛ ɲinini sɛbɛn na ko ka d'u ma ni o ye syndicat SYNESUP ye kunnafoni wɛrɛw an bɛna o fara nin kan Mali ani diɲɛ ka se k'o da kulo kan an b'a fɔ k'aw ka kulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka faamuya sɔrɔ bi wulada in na kibaruyaw la. An bɛ segin ka fɔ ko kura k'a fɔ a ye k'aw ma fili aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ la. An ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sankaw bara u ka laadala koba mun bɛ yen nɔ ni o ye seko ni dɔnko koba ye ni a bɛ wele ko sankɛmɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa jiba ka a mɔ k'o kɛ bɛn ni keleya taamasiyɛn ye san marabolo ka denw n'a dafɛla bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ɲinan san kɔnɔna la o baaraw kɔnɔ an ka jamana premier ministre ni o ye général division Abdoulaye Maïga ye ale tun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan fo ka taa se an ka jamana dɔnko ni seko ministre Mamu Dafe yaasa ka se ka taa jamana tɔgɔ la an bɛ waati min na ko bi ni ɲinan san 2025 o taara ka a di seko ani dɔnko ma jamana ɲɛmaaso fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw janbɛ kosɛbɛ Mali dɔnko ni seko ka se ka yiriwa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka a lakodɔn o de kɛnɛ belebeleba kɔnɔna la ko ba wɛrɛ farala kan ni o de ye sankaw ka dugutigi bulon arala k'a fɔ ko dugutigi bulonba mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ san mara ɲɛmaayaso kofɔ gale dugutigi bulon bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a kun jɔyɔrɔ ye mun ye an ka sigidaw ani fo ka taa se fɔɲɔgɔn mun bɛ kɛ sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw de tun bɛ u da don a la ani an kun bɛ taa se dugutigi bulon la ka a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ fura tun bɛ sɔrɔ o la o de la jamana ɲɛmaaw u ye don kɛrɛnkɛrɛn ta k'a di dugutigiw ma ani ka tila ka médaille ta k'a di Mali dugutigiw bɛɛ lajɛlen ma ko dugutigiw jɔyɔrɔba bɛ seko ni dɔnko ani jamana yiriwali hakaja bɛn ni keleya sɛbɛntiyali la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la ni farabirigiden fɔlɔ in dayɔrɔ la an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe fo ka taa se premier ministre ma o bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiyaw yɛrɛ ka fara san marabolo ɲɛmaaw kan ani sankadenw bɛɛ lajɛlen minnu ye nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ bawo ko jamana ɲɛmaayaso hakili bɛ u la dugutigi mun ni a bɛ bɛn ni keleya ko fɔ a bɛ adamadenya ko fɔ an tabiyaw ka o don ba la ani an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ko nin ye o taamasiyɛn ɲumanba ye jamana ɲɛmaaw bɛ ka mun ta an ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Keba n'an bɔr'o la CNT maaw olu ye ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ hali n'a sɔrɔ ɲɔgɔnye in kɛra bara kɔnɔ ni o ye huis clos ye ko ɲɔgɔnye jaabi mun bɔra la a jaabi bɛ maa munafa bawo a bɛ waatinin bɔ maaw tun bɛ ka wɛrɛ ɲininka ko jamana ɲɛmaaw bɛ baara mun na jamana ɲɛmaayaso ni maaw ɲɛ bɛ jɔ mun na olu ta ye jumɛn ye nafolo bɔli la ka don jamana da fɛ bɛɛ ye k'a fɔ taxi ko mun kun fɔra maa caman kun yɛrɛ ɲininka jamana marabagaw olu ta ye jumɛn ye CNT maaw ko u ye sariya kisɛ dɔ ta sariya kisɛ mun n'u b'a yɛrɛ k'a fɔ u ka indemnité o mun bɛ d'u ma u ka baaraw kɔnɔna la ko k'a dɔ bɔ u la u ye o sariya kisɛ mun ni ka yɛlɛma don a la yɛrɛ la k'a fɔ ko musaka hakɛ mun n'a bɛ taa bɔ CNT wasaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka musaka la ko o bɛ t'i jɔ 40,000 hakɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ 400,000 80,000 a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu ye ɲɛmaaw ye ko olu bɛ taa fo 550,000 110,000 hakɛ ko o bɛ tigɛ ka bɔ CNT maaw olu la a yɛrɛ la k'a fɔ CNT mɔgɔ bɛɛ lajɛlen 400,000 o bɛ tigɛ olu kun maa minnu ni olu ye ɲɛmaayaso ye minnu bɛ biro kɔnɔnaw la 550,000 110,000 o bɛ tigɛ olu kun ko nin ye CNT maaw u ka hakilina ye ani u ka wulikajɔ ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka se ka dɔ ta o musaka la kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana
duguba kɔnɔnaw lakana ministre ni o ye ministre de la sécurité ni protection civile ye fo ka taa se maa nanama sumalenw lakana ma ko u ye recrutement dɔ dabɔ recrutement n'o bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara an ka polisiw hakɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko recrutement kɔnɔna la polisilaka n'u b'u wele ko gardien de paix o mɔgɔ 2000 hakɛ olu bɛna ta ani fo ka taa se protection civile ma ni o ye sapeur pompier ye o mɔgɔ 1000 hakɛ olu bɛna ta nin cikan bɔra an ka jamana ministre min ka cɛɲɛtilen don duguba kɔnɔna lakanaw ani maa nana sumalenw ka koɲɛ ma ni o protection civile ye ni o ye ali dawud ali mohamedin ye général y'a yɛrɛ k'a fɔ ko cikan in kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye tali bɛ kɛ cogo di date minnu kan ka bɔ a la ani dossier minnu kan ka kɛ yaasa maa minnu ni olu mago bɛ polisiya la an ka jamana kɔnɔ ani protection civile olu ka se k'a don ni recrutement na ko o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sɛbɛnfura ye ka da jamana kɔnɔdenw tulo kan don nataw la kunnafoni siraw fɛ kibanan bɔr'o kɔnɔ la an bɛ taa Suisse a yɛrɛ la k'a fɔ ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye ba dɔ o bɛ ka kɛ Suissekaw bara ni o bɛ tali kɛ a tako 38 na ko conseil des ministres ni o bɛ tali kɛ bilankɔrɔ minnu bɛ yen nɔ prévoyance sociale olu kan ka kɛ ni juma juin kalo tile 13 ɲɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko farafinna tɔgɔ la jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bilankɔrɔw koɲɛw kunna ni o ye interafricain de prévoyance sociale ye CIPRES olu bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la ni an ka jamana kɛnɛyako ani ɲɔgɔn dɛmɛ ministre muso colonel médecin colonel Assa Badialo Touré ale bɛna jamana ɲɛmaayaso nɔnɔbila nin kɛnɛ belebeleba in kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɛnɛ in kan jɛkulu sigira n'u b'a wele ko comité d'experts olu bɛna sɛbɛnfuraw k'u lajɛ ko ɲuman ani k'a sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman k'a lajɛ Mali jamana an mago bɛ mun na bi prévoyance sociale la ni o ye bilankɔrɔ cakɛda ninnu ye majɛ jumɛn bɛ u la farankan jumɛn bɛ se ka kɛ u la u ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye yaasa bilankɔrɔ dabɔra mun kama a ka se ka o mago ɲɛ bilankɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ bila kɛnɛyako bunakun kan ani a dɔw bɛ bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ bunakun kan baarakɛla tilalen baara la a ka se ka lafiya sɔrɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kumaw la ani kɛnɛya ka se ka sinsin Mali guwa bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ka kɛ ni o wulikajɔw de ye kabi juin kalo tile 11 ka taa bila tile 12 na experts olu bɛ baaraw la sini jumadon ni jalajɛba in bɛna kɛ farafinna bilankɔrɔ cakɛda ninnu ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko baaraw bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ cakɛdaba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bilankɔrɔ cakɛdaw koɲɛw la ni a dɔ bɛ tali kɛ INPS ani fo ka taa se CMSS kanamu anamu ko nin bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw bɛ nin jalajɛba in kɛnɛ kan yaasa Mali baarakɛlaw ani malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na an ka prévoyance sociale ninnu ka baaraw kɔnɔna la ka se ka o sɛbɛntiya kɛba an bɛna kalanko bunakun kan sanfɛ kalanso minnu bɛ yen nɔ n'o ye tali kɛ u ka lafasali jɛkulu n'a bɛ wele ko SNESUP syndicat national de l'enseignement supérieur olu kɛn bɛ ka wele bila jamana ɲɛmaayaso ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin u ka ministriso ma ministriso minnu o bɛ sanfɛ kalanw ani ɲininiw kunna ko a bɛ waati bɔ ka kɛ ni juin kalo tile 3 ye olu tun ye laɲini dɔw kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ hakaja kalanko ɲɛmaaw ko u ka wari dɔ d'u ma n'a bɛ wele ko prime de recherche musaka mun b'a to u bɛ se ka ɲininiw kɛ kalanko bunakun kan sanfɛ kalanw ko bɛnkan kun sɔrɔla wa k'u y'a ye k'a fɔ o baaraw bɛ ka sumaya wari min kun kan ka di u ma ni o ye prime ye u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininiw kɛ ko o musakaw ko baaraw tɛ ka kɛ k'u b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka musaka ninnu sɔrɔ ni prime ninnu ma sɔrɔ ko n'a fɔ u kun ye u ka baara bila n'o ye grève ye k'a ɲɔngiri cogo min na k'u bɛna wuli k'u ka laɲiniw ɲini k'u bɛna grève wɛrɛ boloda ka baara bila la yaasa bɛnkan mun kun sɔrɔla ni o ye ni musaka kofɔlen ye u ka se ka d'u ma kibanan bɔr'o la Mali ni Chine hakaja farafinna ni Chine bɛ jalajɛba la Chinois jamana kɔnɔna la jalajɛ mun ni a bɛ tali kɛ farafinna ni Chine bɛ se ka jɛngɛnbolo ɲɔgɔn ma cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ o jalajɛba kɔnɔ an ka jamana kɔkancɛw minisiri ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ni Chinois ka minisiri muso dankan mun bɛ yen ni o bɛ jagokow kunna ani fo ka taa se Chinois ka cakɛdaba mun bɛ yen ni o ye Hawaii ye ani fo ka taa se Chinois ka cakɛda wɛrɛ minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ développement kunna agence chinoise de coopération internationale mun bɛ Chinois ni jamana wɛrɛw koɲɛ kunna Abdoulaye Diop ni nin bɛɛ ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ
ɲɔgɔn ninnu kɛra ɲɔgɔn ye nafamaw ye bawo u sigira kɛnɛ mun kan u sigira kun mun kan Mali ni Chinois jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jagoko sira fɛ jɛɲɔgɔnya ɲumanw de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya jɛlen sabatilen de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔnw bɛ se ka kɔrɔsiyɛn cogo di o de kɛra Abdoulaye Diop ani ministre muso dankan jagoko bunakun kan olu ka ɲɔgɔnw ye a yɛrɛla k'a fɔ tuguni ko Chinois ani Mali a bɛ waati jan bɔ bɛnkan bolonɔ bilala sɛbɛn dɔw la sɛbɛn mun n'o bɛ tali kɛ an ka se ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na jagoko sira fɛ ko o bɛnkanw k'o lajɛ o bɛ sira minnu fɛ ka se ka o bɛnkanw lawaleya ani fo ka taa se sira wɛrɛba minnu bɛ yen n'o dɔw bɛ tali kɛ kuranko bunakun kan siraba granw ani fo ka taa se an ka cakɛdabaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ cakɛdabaw ani pɔnbaw caman bɛ yen nɔ olu dilanni ye Chinois ka baaraw ye ani jagoko bunakun kan sɛnɛko bunakun kan kɛnɛyako fo ka taa se diɲɛ subahana mansin kuraw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Chinois jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na Mali jamana ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw sɔrɔla wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra o sababu la Abdoulaye Diop a y'i da don Mali bɛ ka baara mun kɛ Mali bɛ ka wulikajɔ mun kɛ ani an bɛ fɛ ka taa sira mun fɛ yaasa jɛɲɔgɔnya ka se ka kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilen jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka munafa sɔrɔ cogo min na a ye wulikajɔw kɛ o kan keba n'an bɔr'o la sɔrɔ bosoli ko bunakun kan a yɛrɛla k'a fɔ farafinna tilebiyanfanw ka waribonba min bɛ ni o ye BCEAO ye ko olu y'a yɛrɛ k'a fɔ wari minnu bɛ yen nɔ ni u b'a ta k'a di banki wɛrɛw ma ni o ye banki misɛnmaninw ye BCEAO bɛ wari min ta k'a di u ma tɔ mun bɛ fara a kan ni o ye intérêt ye u kan ka nafa mun fara a kan ko u y'a bila kɛmɛ sara la 3,25% a yɛrɛla k'a fɔ musaka minnu n'u bɛ taa guichet siraw fɛ n'u b'a wele ko prêt marginal u bɛ juru mun don bankiw la n'a bɛ taa guichet siraw fɛ guichet prêt marginal ko o bɔra o kɛra kɛmɛ sara la 5% duuru ani buruburuni bankiw kan ka o de sara waribonba in BCEAO ye yaasa u ka se ka o juru kofɔlen ninnu sɔrɔ ka se ka o baaraw kɛ a yɛrɛla k'a fɔ ni hakilina in bɔra ka bin BCEAO u ka ɲɔgɔn ye baaraw sen fɛ n'u b'a wele ko réunion ordinaire u ka comité monétaire u ye ɲɔgɔn ye ba mun kɛ ka kɛ ni juin kalo tile 4 ye Sénégalikaw baara n'a ɲɛmaya kun bɛ BCEAO a coordinateur bolo ni o ye Jean-Claude Kassi Buru ye n'an bɔra o kɔnɔ la keba sɛnɛko bunakun kan jateminɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ko campagne agricole 2025-2026 an bɛ ka don sɛnɛ cakɛda mun kɔnɔ la ko a baaraw ka suma baw ko k'a daminɛ Mali fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔnfɛlaw ani Mali camancɛ fanw ko sɛnɛ baaraw sumalen don maa dɔ kɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jateminɛ la cikɛlaw u siran bɛ lakanako bunakun de ɲɛ ka se ka taa u ka ciw kɛ ko ka sɔrɔ jigisigi dira u ma jamana ɲɛmaayasow ani marabolo ɲɛmaaw fɛ ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw finitigilakaw fɛ yaasa ka se ka lakana sɛbɛntiya lakana sɛbɛntiyali min b'a to cikɛlaw bɛ se ka taa u ka ciw kɛ ka sɔrɔ u ma siran u hakilila tigɛlen yaasa an bɛ ka don sɛnɛ waati min kɔnɔ ni o ye campagne agricole 2025-2026 a ka se ka kɛ campagne ɲuman ye n y'a fɔ laɲiniw ye mun ye cogo min na keba jateminɛlikɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ diɲɛ kurukara jateminɛ kɛ tunganatako bunakun kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko flow monitoring survey olu de ye jateminɛli dɔ kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko u ye ɲininkali kɛ mɔgɔ 466 hakɛ la ko u caman b'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye malidenw de ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen jamana dɔw kɔnɔ ɲininkali kɛra yɔrɔ min na Italie b'a la Espagne Grèce Chypre Malte b'a la Bosnie b'a la Macédoine du Nord b'a la Serbie Roumanie o jamanaba ninnu kɔnɔ k'u ka munumunu salo kɔnɔ la u ye mɔgɔ 466 de ɲininkali kɛ ko o bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ bɔ Mali de kɔnɔna la fo ka taa se farafinna jamana 9 ɲɔngo jateminɛlikɛla jɛkulu ninnu ka fɔ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ maliden ka ca kosɛbɛ minnu bɛ ka taa tunganata kɔnɔna la o de la OIM ni o ye diɲɛ kurukara jɛkulu minnu bɛ tunganata ko la ko olu bɛ nin jateminɛli in kɔnɔna la k'u bɛ wulikajɔ mun kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Mali tunganata la ka ca kosɛbɛ ko de la ko olu b'a laɲini fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa tunganata a ka se ka labɛn Mali jamana kɔnɔ tunganata ko tɔ min ka sigi a kan kosɛbɛ ka misali di maaw ma ka maaw wele hali n'a ma ɲɛ k'u bɛ taa u ka taacogo ɲuman fɛ yaasa kɔlɔlɔ kana se maa caman ma tunganata sira fɛ keba n'an bɔr'o la an bɛ taa ijiko bunakun kan ka kɛ ni san 2025 iji ye
iji bara mu ni akara magankaw bara ni kuma ina ni iji bara wɛrɛ kuncɛra iji denw olu be ka fɛlɛ kɛ ka se ka segin ka jamana kɔnɔ la o de kadara kɔnɔ ko lasigiden mun be Bamako yan nɔ ni o ye Makan lasigiden ye olu fana ye u ka iji ɲaɲali kɛ Bamako kɔnɔna la nɔ ka sabu kɛ bawo ko baaraba mun n'a kɛra Saudiya yaasa u ka lasigiden mun be yan nɔ olu fana k'u ka kɛta kɛ ka kɛ ni juin kalo tile 9 ye u ye surafana dun kɛnɛ ba sigi kɛnɛ mun kan ni an ka jamana den muso ani denbaya minisiri muso ale tun bɛ u kɛnɛ kan fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye diɲɛ magobatigiw ye lasigiden caman mun b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka se ka taa iji ko ka a seli kɛ ani fo ka taa se seliba ɲaɲali baaraw a donna o bɛɛ lajɛlen kadara kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen nɔ ha ka ja diɲɛ kurukara maa minnu bɛ yen nɔ minnu taara iji la ko bɛ t'i jɔ mɔgɔ miliyɔn caman akɛri la olu de bɔra ka taa alisilamɛya jɔ senba in ka taa ni batoba in kɛ magankaw bara k'a ka kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen iji ka se ka laɲɛnɛmaya halisa an bɛ to iji ko bunakun kan ka kɛ ni juin kalo tile 9 ye u b'a fɔ mun ma ko tawafu ni o de ye ka alikaba munumunu ka duwawudon kɛ bɛɛ lajɛlen ye ani ka duwawudon kɛ jamana ye ko o baaraw kɛra ka kɛ ni karidon ye baara mun ni an ka jamana kɔnɔdenw minnu taara iji kɔnɔ olu ye u seko n'u dabariya bɛɛ lajɛlen kɛ ka duwawu kɛ u yɛrɛ ye ni ka tila ka duwawu kɛ an ka jamana ye yaasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya min na an ka se ka bɔ o kɔnɔna la Ibrahima Jawara ni ale bɛ ijiladenw nɔfɛ ale ye ɲinini dɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛba an bɛ taa e fan fɛ ka an ka sɔrɔsiw an bɛ ka duwawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka président Hashim an bɛ duwawu k'a ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn jamana in na yarabi ala ka minisiriw bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a la ka kibaruya ta an nɔfɛ su ani tile hiji kibaruya kan an b'aw fo ni ka waliman dɔn bi dimanche doyaba in na le 8 juin 2025 an seginna ka bɔ Mina ka na Makan an balimaw sɔgɔmada in na o la sa bi su in na 23h waati commission religieuse u y'an ka ejidenw bɔ k'u jɔ a ka na cogoya min na an ka na alikaba la ka na tawaful ifada n'o ye iji tawafu ye ka n'o kɛ an balimaw o mana kɛ sa o ye iji baara dafalen alhamdulilayi o kuma bi 23h minuit dimanche doyaba in na an ye ejidenw bɔ k'u jɔ a ka na an k'an kunda ka taa alikaba la cogoya min na iji tawafu ka t'o kɛ safa ni marwa ka t'o boli o kɛlen kɔfɛ sa o bɛ kɛ hiji baara bannen pewu alhamdulilayi an balima silamɛw i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na sa ka tɔgɔma dɔɔni dɔɔni ni ejidenw ye cogoya min na k'u sɛnsɛn ka bɔ hôtel la ka taa alikaba la ka maaw tila ejidenw tila maa 40 maa 50 karamɔgɔ 2 karamɔgɔ 3 o bɛ bila u ɲɛ k'u guider an balima silamɛw ka n'u ka tawafu in kɛ o kɔfɛ ka taa Safa ni Marwa ka t'o fana boli kɛ an balima silamɛw. Walillahi alhamdu Allahu akbar kabira Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera alhamdulillah an balima silamɛw ni an selen alikaba la i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min na u b'a la ka jama lajɔ fɔlɔ jama ka jɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ kɔfɛ olu ka na cogoya min na an bɛɛ ka jɛ ka don alikaba kɔnɔ tawafu k'a daminɛ wala ni waati na gidiw an b'u fo an bɛ gidiw fo yan k'u waliman dɔn aw ni cɛw ni baraji baara taabolo kɛ inshallah ejidenw bɛ k'u jɔ fɔlɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sɔrɔ ka don alikaba kɔnɔ tawafu ni k'a kɛ. Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu walhamdulillahi kaseera subhanallahi bukratan wa asila. Voilà an balimaw an ɲɛ b'a la lumière min filɛ lumière verte tawafu bɛ daminɛ yen de i mana don alikaba fan o fan i bɛ tɔgɔma ka jɔ lumière verte na ka sɔrɔ k'i bolo kɔrɔta ka tawafu daminɛ a bɛ daminɛ yan ni an balima silamɛw yani i bɛ kɔnteli daminɛ inshallah. Allahu akbar kabira Voilà ka tawafu kɛ ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ maliyɛnw ye ka dugawu kɛ faamaw ye
ka duwawu kɛ an somɔgɔw ye an fa n'an baw minnu y'an bila ka na hiju la ka duwawu k'u bɛɛ ye minnu fatuwa ala ka hinɛw la ala ka yafaw ma ala k'o dawa nɛma an balima silamɛw an bɛ tawafu kɛla alikaba yɛrɛ de kɔnɔ nin na ka duwawu kɛ ala ka mali jidi ala ka mali jidi ala ka malidenw jidi ala ka malidenw jidi ala k'an bɔ ka taa an sago la jamana kɔnɔ ka taa jamana sɔrɔ hɛrɛ la an b'o de ɲini an kutu ma yɔrɔ citi nama barika da lahara kama sallallahu wa sallim an ka sɔrɔsiw an bɛ ka duwawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka président Hashim an bɛ duwawu k'a ye ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn jamana in na ya rabbi ala ka ministre bɛɛ lajɛlen ala kira hɔrɔma kama alikaba bonya kama salli ala rasulillah rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar fil gouvernemental an bɛ ka iji tawafu kɛ tawaful ifada n'a ye nin kɛ ka ban an bɛ ta ka taa Safa ni Marwa kɛ o ye iji bannen ye alhamdulillah o ye iji bannen inshallah tawafu bannen kɔfɛ sa ayiwa k'an kunda ka na makamu Ibrahim jɔyɔrɔ la jogo fila k'o seli yen nɔ alhamdulilahi jogo fila seli bannen kɔfɛ sa ka taa Zamzam ji ka t'o min an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ k'an kunda ka na Safa ani Marwa ka n'o boli fana kɛ siɲɛ 7 an balima silamɛw i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogoya min na voilà n delila k'a fɔ aw ɲɛna lumière verte min filɛ nin ye lumière verte n'an ser'o ma cɛw b'u cuncun dɔɔni k'u jɔn dɔɔni ka boli dɔɔni an balima silamɛw musow b'u tɔgɔma lumière verte in kɔnɔ alhamdulilayi Safa ni Marwa la sa an ɲɛ b'a la an ka agence privée mɔgɔw fana bɛ yan an y'a fɔ aw ye maliyɛnw ye mɔgɔ 13 hakɛ de gouvernement ye 2000 ye a tɔ 11 kɔ o ye agence privée ye an ɲɛ b'an ka imam na imam Baba Sila ka bɔ Sanfil misiri la ale bɛ agence min na sa o ye agence Nurul Huda an y'u fana ye Safa ni Marwa la u b'a la ka baara in kɛ alhamdulilahi rabbil alamin hiji baara laban kɛnɛ kan ka hiji ban pewu aw ni cɛw ni baraji assalamu alaikum an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la Burkina Faso ani Ghana fintigilakaw farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka gosilikɛla dɔw minɛ u ka cɛkɛda minnu bɛ yen nɔ ni a ye maaw ka nafolo ndaraki ani fo ka baara jugu caman kɛ n'u y'a wele ko kinɛti ko Burkina ni Ghana ka faraɲɔgɔnkan in kɛra sababu ye ka o mɔgɔ caman minɛ minnu tun bɛ ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ani u tun bɛ ka baara minnu kɛ escroquerie b'a la ani ko traite de personnes o bɛɛ lajɛlen jalaki bɛna ni maa kofɔlen kan Burkina Faso procureur ni o ye Blaise Bazé ale y'a yɛrɛ k'a fɔ kunnafonikɛlaw senfɛ ko ni maa kofɔlen in jalaki min binnen don u kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ko tɔ ka bugunatigɛ ani u ni ɲangili min ka kan ka se ka o da u kan Sénégal jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 3 minɛna Pikine ni o ye Sénégali dafɛyɔrɔ dɔ ye maa minnu ni olu ka baara kun ye ka se ka sɛbɛnfuraw kolon k'o di maaw ma falsification na ɲɔngo jamana ka sɛbɛnfura nafaman caman bugunatigɛ sɛbɛnw caman a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin ko in na maa minnu lasagolen don ka se k'u ka koɲɛw ka a bugunatigɛ halisa Sénégalikaw bara Sénégal jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall ale ka directeur de chef de cabinet kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Mustafa Jakate a yɛrɛ la k'a fɔ ko a bilala kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan ka kɛ ni taratadon ye bawo ko a ye kuma dɔ fɔ jamana kuntigi ma kuma mun k'a to ɲininkali la ni o bɛ jamana kuntigi ka a dɔgɔya waati in na ko a bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko ɲɛ ka ko ɲuman n'a ni jalaki min ka kan o ka se ka d'a kan Togokaw bara jamana kuntigi Faure Gnassingbé ale ye sariya dɔ ta sariya mun ni a bɛ yɛlɛmali don u ka sariya sunba la ni o kɛra kɔsada in na sariya sun mun ni jamana kɔnɔdenw dɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛ jamana kuntigi k'a kɛ masa de ye bawo ko b'a to jamana kuntigiya la kura ye ko waati foyi de tɛ Togo jamana kuntigi Faure Gnassingbé ka fanga la ni sariya kisɛ in a ye mun ta tɔn o de la jamana kɔnɔdenw bɔra k'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ nisɔngoya yɛrɛ ni caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana kuntigi in k'a ka démissionner k'a ka fanga bila bawo k'a bɛ ka waleya min ta ko baara min talen filɛ nin a bolo ni o ye sariya sun ye k'o b'a to a ka kɛ jamana kunna kura ye wa waati jɔnjɔn yɛrɛ ma fɔ a ka fanga kuncɛli la
Surafiriki jamana kɔnɔna la ka kɛ ni tarata donya ye u ye sangafo dɔ kɛ sangafo mun ni o bɛ tali kɛ fure 30 hakɛ la fure mun ni olu yera ka kɛ ni janvier kalo tɛmɛnen ye a yera sanubɔrɔ kɔrɔ dɔ la sanubɔrɔ kɔrɔ mun ni o baaraw jɔlen don ni o a tun bɛ Steve Fontaine arala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen in na maaw fure de taara ye yen nɔ maa mun ni a bɛɛ lajɛlen bɔnnen don ani na mɔgɔ 30 jamana ɲɛmaaso jɛra ka o fure ninnu ka u sangafo u ka marabolo min bɛ ni o ye ORCAD kɔnɔna ye kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko halisa marabolo in kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko fure wɔɔrɔw bɛ yen nɔ fo ka taa se fure 20 hakɛw ma minnu ni olu ka sangafoliw ma kɛ fɔlɔ ko jamana ɲɛmaaw don nataw la fɛɛrɛw fana bɛna kɛ ni sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔra ka se ka olu ka sangafoliw kɛ Haïti jamana kɔnɔna la gange minnu bɛ yen nɔ ni o ye bandiw ye arala k'a fɔ ko olu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 1,1 ni kɔ ka olu de bila ka u sigiyɔrɔ bila yaasa ka taa u kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini kɛrɛfɛ jamanaw la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bandi ninnu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ ka kɛ ni san tɛmɛnenw ye bandi ninnu ka wulikajɔ ko mun farala kan o de ye 100 sarala 24 ko b'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ don o don de dɔ de bɛ ka fara bandiw ka wulikajɔw kan Haïti jamana kɔnɔna la kibaruya mun ni jɛkuluba mun bɛ yen nɔ ni o bɛ tunganata ko fɔ Organisation Internationale pour la Migration ale ka jateminɛliw de ye nin kibaruya in bɔ ka bi ko fɔ wulikajɔw ka kɛ yaasa yɔrɔ kofɔlen ninnu na Haïti kɔnɔ ka se ka maaw n'u bololafɛnw ka u lakisi Amérique jamana kɔnɔna la u ka dugu mun bɛ yen nɔ ni o ye Los Angeles ye arala k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ yen bawo maaw bɔlen don ka nisɔngoya taamaw kɛ nisɔngoya yiraliw olu ni fintigilakaw bɛ ka kari ɲɔgɔn na bawo ko jamana kɔnɔdenw bɛ ka Donald Trump a ye sariyakisɛ kura mun ta tunganata walima maaw ka don Amérique jamana kɔnɔ o sariya in ko maaw bɛ ka wuli o de kama bawo ko a sariya bɛ ka kɛ sababu ye ka maa camanba de gɛn ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura t'u bolo ko n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na o de ma diya sigida in walima marabolo in o denw ye olu bɛ ka nisɔngoya yiraliw kɛ o kɔnɔna la halisa Los Angeles kɔnɔna la ka kɛ ni nisɔngoya yiralaw o ni fintigilakaw ka kariliw ye ɲɔgɔn na sigida ɲɛmaaw fo ka taa se jamana in ɲɛmaaw olu ye couvre-feu ka o bila sen kan bawo ko ka kɛ ni waati in ye nisɔngoya yiraliw olu bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka ni sigida in ni o ye Los Angeles ye ka a kɛ fintigilaka yɔrɔ de ye bawo ko maa si tɛ ka se ka nisɔngoya yirali kɛ maa si hakilina tɛ ka se ka ta bawo ko fintigilakaw bɛ ka u kanga manifestation kɛlaw n'u ka hakɛw ɲininiw ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ k'u bɛ kari ɲɔgɔn na o de la ko nin couvre-feu kofɔlen a sigira yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ ka se ka basigi ni lakana sinsin Los Angeles kɔnɔna la cogo min na halisa Amerikikaw bara a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na ko tungarata kɔlɔlɔw gɛlɛya bɛ ka ɲɛsin maa caman ma diɲɛ kuru kara kɔnɔna la jateminɛlikɛlaw minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ tɛmɛ Egypte yan fanw fɛ fo ka taa se ka tɛmɛ kɔgɔjiya fanw fɛ ni ka u kunda nanzarala jamanaw caman kan ko olu caman de bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ ko maa 10 hakɛ olu de furo yera kɔgɔjiya fanw na minnu tun bɛ ka bɔ Egypte ka tɛmɛ ka taa nanzara jamanaw ni Amérique jamana kɔnɔna la ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ urgence bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ wulikajɔw kan ka kɛ yaasa tunganata sira jugu in a baaraw ka se ka kɛlɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ni bɛ to jikan siraw fɛ caman ka se ka kisi ka bɔ tunganata sira jugu o kɔlɔlɔ ma ko fo ka wulikajɔw kɛ joona ka se ka dansiri nin walew na kɛbaya n'an ka bi kunnafoli kun cɛ an bɛ taa ni dusumankasa kunnafoli ye mun kɛra kunungo Mali kɔnɔ yan nɔ arala k'a fɔ an ka sifinnaka mun bɛ yen nɔ ni o ye rapper dɔnkilidala Lord Machiavelli kunungo ko ale ni tora wale dɔ senfɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ Lord Machiavelli ni ale yɛrɛ ye sifinnaka ye mun ni a b'a ka don na bawo Mali rapu kɔnɔna la bi ni ko ko zu walima foulard bilalama bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ni o de ye banana bleu ni waati in na ko kow kɛra cogo min na kibaruyaw fɔra cogo mun ko sifinnaka in kun taara patesan de la patesan mun ni ani pate feerela ka kumaw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ kumaw fɔlen ɲɔgɔn kɔ ko kumaw ye ɲɔgɔn sama sama kibaruya dira fan caman fɛ nka bɛɛ caman i ka kunnafoniw bɔ cogo min na maa caman kɔni kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u fɔlen ɲɔgɔn kɔ ko sifinnaka in k'a ka mɔbili a sera pate feerela ma
dɔw yɛrɛ ko pate firila ko a sen fila karila ko a denmuso fana ko o fana ye gɛlɛya sɔrɔ nka mobili sera a ma cogo min a y'a dabɔ a kama de wa a m'a dabɔ a kama de wa o kunnafoniw de ma bugunatigɛ ko jama fana de dimina jama fɛrɛntan olu de dimina ka nin sifinaka in rapɛri kofɔlen k'u k'a kan ka wiri kɛ a kan jamana ka nisɔngoya tiliw de kɛra sababu ye sifinaka in ko a ye jogindaw sɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ joginna u y'a cɛ ka taa n'a ye urgence la ko a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra o ye Lord Machiavelli ko ale nin tora ni ko in fɛ komi n'a ye maaw dabali ban kunungo ni a ye bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen minɛ ko pate san o ka taa laban nin toli la tan nin ko in na wa halisa sɛgɛsɛgɛliw ni ko bɛ ka kɛ nin ko in na yaasa ka se ka a bugunatigɛ nka fɛn mun ye Mali rapu ni o ye révélation kura in ye Lord Machiavelli ale kɔni a bɛ tiɲɛ so ni waati in na keba ninnu de bi kibaruw ye ka kɛ ni wulafɛ kunnafoni minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma k'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na jaw ni imagew bɛɛ lajɛlen yirala aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in ni kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan don wɛrɛ a k'an bɛn. ni kɛnyɛrɛ ye cakɛda baara ni baaradege kalan minisiri ka ɲɛmaya ye ni o ye madame Umu Saliseki ye agence AA Consulting ani baaradege kalan ni sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani yɔrɔ min bɛ sibi ni a bɛ fɔ a ma ko CAAS olu bɛna sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba tako fɔlɔ sigi min bɛ daminɛ juin kalo tile 13 ka se 15 ma san 2025 a bɛ kɛ sibi ni o ye salon des innovations agricoles du Mali ye Siam nin kɛnɛ in bɛ kɛ sabu ye maa o maa bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ ka olu bɛɛ bila kɛnɛ kelen kan u ka jɛ ka hakili falen kɛ sɛnɛ ɲɛtaa sabatili kama jamana kɔnɔ kɛnɛw bɛ sigi a bɛ fɔ minnu ma ko panel o tɛmɛnen kɔ kalanw kɛnɛ bɛna sigi ni o ye formation ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ nin kɛnɛ kan joafiyew kɛnɛ bɛ sigi ni o ye foire d'exposition ye ka fara u ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmanen caman bɛ ye nin kɛnɛ kan ɲɔgɔndanw fana kɛnɛ bɛna sigi minnu bɛ ɲɛsin sɛnɛ ɲɛtaa sabatili ma maaw bɛ taa u ɲɛda yɔrɔ caman kan ni o ye visite touristique ye ka fara u ka standw bɛ sɛnɛfɛnw bayɛlɛmani o n'a ɲɔgɔnna caman aw de bɛ baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ aw bɛ bayɛlɛmani kɛ walima sumasiko hukumu kɔnɔ cakɛda de bɛ aw bolo aw ye denmisɛnw ye walima musow ani aw cɛsirilen don a ye wuli bi bɛɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛnɛ ɲɛtaa kɛnɛba tako fɔlɔ sigi min bɛ ɲɛsin sɛnɛ yiriwali kuntalajan badabada ma jamana kɔnɔ n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ nɛgɛjuru ci 82 09 47 74 76 21 87 15 66 61 28 28